Folini tantoli ame olase auma ni wati na aumunu sogoleno ana ame tenela marsikalo kile shegi samba fla ani moa ani woro ka fuka ko nyando an wala na bamna kan kibra dobna talike katikura komisara de police tegeda bandi ba kulo do kamunu kumbe mawbu la fen dalaki ula an jamana premier ministre general division Abdoulaye Maiga aleye muso togola domba la nyenema ya kunungo bajangara ka bara ka soroka bajangara dugutigu ka dugutigi blon brigade folo ka oda buguni fintigila ka munu be nyenema fen kele oli tegeda sigana ma do kan munu ni kumbe ka nyenema fen oluke Niger fintigila ka ye wulika jobo ke bingal waram kera Niger fintigila ka bazika kaseka amo bela jelen sira boni ka bamantia wala nyoka kala tirama chama ka udaji Ameriki ni Israeli faraminyon kan ka Iran susulimu ke ni anyi akletana ye wulika jo ni baro be ka kelema jo kletan ko na la ko geleo be ka lase jamana do mani obetalike petroliko ani gaziko nunu de anga wulana kuna fulla kuma bado ye amna kuna fulla wala faramun kan soni ka wala wala ke awye ayo bismillah ko nyuma jani kuna fulla sra bela jelinka anga fintigila ka munun be katikaw bara kenela komisara de police katikura uluka ulika jo kadamne marsikalo klefla kata bla akle nanina akra sabuye kata utegada stigana ma do kan mamununi uluka ulika jo ka bon ukumeta bi mawri kan ga samani damaka sebendo yemuni adona komisar de katikura komisaria Abdoulaye Ketana ka chabalon damaka sebendo no uyoro ka foko utara bin do de ka telefone boutique kan ka telefone na faman chaman che iPhone ni iPad ni anyongo ka sangani larawuli ni sega segalu de o sira tigare la comme sera nye wulika jo ke ka larawuli ke kata utega da sigana manunu ka arla ka fo mamun men baranke e reso bare kume ubolo sigana ma duru nyongo ni uluye mauka ni telefone ka che kata afere da sula u yaraba fo mo ko marché noiru ala ni commissariat de police commissaire Ketana ka chabalo ka wulika jore sawbula usara ka tigada ni manunu ka ko ka sangani anga jamana police la ka nyama ba ani fokata se gouvernement lakana ko ministry uluka aklina mundiruma ka fo wulika jo ka ke bamako na lamine bela jelen ka lakana sinsi ka zumba kulo kele wulika jore kara sabe ka seka ni manunu mene ni bela jelen ulasa ko lembe ame domne ko bi maduru nunu ka seka ke ka laje ni ma woro be soro ni mume barake yasa ko ka seka bamako kaw ani katina lamini bela jelen mawni obolla fen ka ulakanda kunungo ni obetal ke journal division Abdoulaye Maigama ale tamake kata se femunye bajangara kaw baraka sangani 8 marsi o kadraye anga jamana premier ministre ale tara muso krefe ni ka yara kafo ko muso ka ake tokola domba jien kuru kara konnala ni domba mu ni jamana nyemo jame ko sebe muso la kawla baw muso jora ka bon ko sebe jamana yiri walla o siratiga la premier ministre journal division Abdoulaye Maiga jamana nyama tokola era kafo ko muso ani fokata se bogotuguma oluka akeo kan la pasa jien kuru kara nyina ake mununta ani kuma ka munta kake ko anga jo anere kolola muso ni cheo muso jore muye jamana yiri walla kaseka u joro bo uye jamana yeretigia ani jamana ka kelea o sirafe premier ministre era kafo kaka muso ka deme kosebe haka jato dala muso orla jamana nyama so tokola uye seneke machine tracteur flata ka di banyangara muso la kawma ani fokata se moto culture ni oye tike moto ba ofane fla kani mene nunu takadi bajangara muso la kawma yasa ubeseka uira de manaye ka seka chuke chimunu nabeke sabye yiriwalu beke ani muso ka seka uyere ka musaka ta uira na bole ko autonomisation de la femme yiriwa kundala jan ka seka ke anga to ko law ni marabul ko nanu bela jelena premier ministre kan intama ina jamana gouvernement ministre ma woro okun farambe aka o mayra bajangara kawla ka fo mali nyamo jame ula wa wulika jobe ka ke ka sika marabulu bela jelen be ka sigi yere jamana kono dela o fene ko fe anga jamana premier ministre aka ni tamaina bajangara kawka la dala dugutigu ka bulumba aye o fene brigade foloda
o mun ni a bɛ sɛbɛntiya an ka jamana ɲɛmaaw kɛ mɛ ka ladala dugutigiw ka bonya min sigi u ye ka don kɛrɛnkɛrɛn ta ka d'u ma ani k'u don bala ko o dugutigi bulon in a bɛna kɛ o fana de misala ɲuman ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw jan bɛ kosɛbɛ an ka dugutigiw la mayinakaw bara wulikajɔ dɔw kɛra yaasa ka se ka maaw kunnafoli maaw ka TDR sarali ni o ye taxe de développement régional local ye o TDR bɛ kɛ sababu ye ka se ka sigida ni marabolo kɔnɔna ko yiriwa o de hakili falen kɛra mayinakaw kun ka yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kɛ bɛɛ ka se ka i niyɔrɔ bin fa sigida ni marabolo yiriwali o musaka sarali la TDR o bɛ kɛ sababu ye ka se ka yiriwali o baaraw kɛ buguninkaw bara OCS maaw ye tɛgɛ da siganama maa fila kan maa minnu ni o sifinakaw ye ni olu kun nɔ bɛ kosɛbɛ ɲɛnɛmafɛn a suguya caman feereli la sifinakaw ma OCS bolofara min bɛ buguninkaw bara ni a ɲɛmaa bɛ sous-lieutenant Mahamadu Jawara ale n'a ka cabalenw olu de sera ka wulikajɔ kɛ ka taa tigɛ da nin siganama maa fila ninnu kan larawuli kɔfɛ k'u ye furakisɛ suguya min bɛ ni o ye tramadol o comprimé 300 ani fo ka taa se ɲɛnɛmafɛn sugu min bɛ n'u b'a wele ko kusi o sachet 86 ani ka nafolo dɔ sɔrɔ u bolo mun espèce bɛ taa jɔ sɛbɛn wa 45 ani a ɲɔngo la ko wulikajɔ bɛ ka kɛ halisa ka se ka nin réseau k'a tɔ ci gawukaw bara ɲɛnɛmafɛn kɛlɛli o kadara kɔnɔna la sifinakaw hakili falen-falenkɛrɛn dɔ sigira o kun ka u la sensibiliser ka yir'u la k'a fɔ ɲɛnɛmafɛn in bɛ na ni sifinakaw ka siniɲɛsigi de donnen galama la kununko kari o kalanbulon ni o hakilina kɛra sifinakaw kun sifinakaw bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka u jɔyɔrɔ fa ka se ka nin ɲɛnɛmafɛn ninnu kɛlɛ marabolo ni sigidaw yiriwali olu kama hakilina in a bɔra projet mara ni kunnafoli o hakilina ni bolo ka se ka sifinakaw k'u la kunnafoli kosɛbɛ kucalakaw b'a la musolakaw u kunnafolila ka u kalan kosɛbɛ sinabon o joli sɛgɛsɛgɛ n'a bɛ wele ko cancer de sein ka dépistage kɛ joli sɛgɛsɛgɛ mun b'a to musolakaw bɛ se ka nin sinabon in kunbɛn bawo ko nin bana in a bɛ gɛlɛyaba lase musolakaw ma a bɛ kɛ sababu ye ka caman yɛrɛ ka bange walima ka u ka gɛlɛyaw bonya kosɛbɛ o siratigɛ de la sinabon ani wolonugula bon ko ka se ka o hakili falen kɛ musow kun u b'a kunbɛn cogo min na ka a kalanbulon ni a sira yira u la segukaw bara hakili falen kɛnɛw sigira n'u b'a wele ko faso danbe kɛnɛ o mun ni a bɛ bɛn ni keleya sinsin hakilina ye an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ka hakilina ye yaasa maliden bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ malidenya la an danbe ye mun ye ani an tabiya ye mun ye an ka se ka an ɲɛsin olu ma bawo bamananw b'a fɔ ni maa mun y'i bɔyɔrɔ dɔn i t'a dɔn ko t'i kamana gan kununko an ka danbe ni ɲɔgɔnbonya ni danbew tun bɛ an bolo cogo min na ka an sinsin o kan yaasa siniɲɛsigi ɲuman bɛ se ka dilan maa 300 ɲɔgɔnko olu de garijɛgɛ donna ni kalanbulon ninnu na yaasa ka se ka an ka danbew ani an tabiyaw k'a sinsin kibaru bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔban kibaruw kɔnɔna la. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita si de ka numéro filɛ nin ye wari ci sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Burkina Faso jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ka sanga ni musow ka hakɛ diɲɛ kurukara ye don mun ta k'a kɛ musow ka kɛ lapasali o donba kɔnɔna la Capitaine Ibrahima Traoré a ye togodala musow cikɛlaw ka u bisimila a ka dagaro la ko ni 8 mars ni a kan ka dabɔ togodala musow de kama Burkina Faso jamana ɲɛmaw ye misalaba yira diɲɛ maa la k'a fɔ 8 mars tɛ musow ta ye muso minnu sigilen bɛ biro kɔnɔ togodala musow nakɔsɛnnaw minnu ni olu bɛ ka wulikajɔw kɛ ka sɛgɛn suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka kɔkɛw ni denbayaw ta k'a ka kan o musow de ka dɛmɛ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ko autonomisation Capitaine Ibrahima Traoré a kɛlen ka ni muso ninnu ka u bisimila u bɛ ci kɛ ni u bɛ nakɔw sɛnɛ ni u bɛ cikɛfɛnw sɛnɛ ka se ka jamana yiriwa ko ni muso ninnu kan ka dɛmɛ kosɛbɛ a kɛlen ka kuma ta Capitaine Ibrahima Traoré y'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen mana kɛ Burkina Faso ɲɛmaaw bolo nin togodala muso ninnu u mago bɛ jɔ fɛn min na yaasa ka se ka mansinw d'u ma ka sɛnɛminɛnw d'u ma ka musakaw d'u ma yaasa ni musoba cɛsirilen minnu bɛ yen ni su ni tile ni u bɛ sɛgɛn na
ka se ka muso ninnu ka u dɛmɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa ɲɛtaa kuntalajan o mun bɛ daminɛ an ka togodalaw la ka se ka o tawa bingalikɛlaw taara bin maaw kan yɔrɔ min na ni o y'u ka base aérienne ye o bingalikɛlaw ye wulikajɔ minnu kɛ Niger tɛfini tabaw ye sira bɔ dɔrɔn ka taa o maa ninnu ka u kunbɛn ka o sira labaw ka bingani ninnu kɔfɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko teliyara finitigilaka minnu bɛ Nigerikaw bara FDS u ye wulikajɔba bonya ka susuli ta k'a ɲɛsin ni maa ninnu ma u ka susuli kɔnɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko cɛnni dɔw kɛra finitigilakaw fanfɛ n'o ye Niger finitigilakaw ye nka o kɔfɛ k'u ye Bamancia walijɔya kɛlɛtigilama ninnu ka a maa camanba maa 50 hakɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se ka siganama maa 5 ka olu minɛ ani ka minɛn camanba minɛ u la wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ maa minnu nin baara in kɛ halisa ka se ka u daji Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron bi ale ye taama kɛ ka taa se Chyprikaw bara Emmanuel Macron ni ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na bi ni o ye kɛlɛ mun n'a bɛ Amérique Israël ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko Faransi tɛna sen don kɛlɛ la nka Faransi ka nafa minnu bɛ Moyen-Orient kɔnɔna la ni o ye arabu jamanaw ye ko Faransi bɛna a ka nafaw ka olu lapasa ani fana Faransi b'a jɛɲɔgɔnw ka olu fana dɛmɛ nka ko Faransi tɛna i nin don kɛlɛ la directement o de kɛra Emmanuel Macron ka kɔrɔfɔw ye a bɔlen Chyprikaw bara a y'i kunda Faransikaw ka pankulu baton ba mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko porte avion Charles de Gaulle Emmanuel Macron talen se ni baton ba in kɔnɔ a ye kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ka dantigɛli kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ mana kɛ jumɛn ye k'a ɲini basigi ka se ka kɛ Moyen-Orient kɔnɔ ni o ye arabu jamanaw ye ani fo ka taa se taji ka se ka tɛmɛ u ka taji tɛmɛyɔrɔ siraba mun bɛ yen nɔ ni o ye détroit Hormuz ye tajiko gɛlɛya mun bɛ ka diɲɛma minɛ yaasa ko k'o kɛlɛ k'u bɛna wulikajɔ de kɛ yaasa ni sira mun ni a bloquelen don bi sira in ka se ka labila détroit d'Hormuz taji ka se ka tɛmɛ ka taa di maaw ma Israël ni Iran ni Amérique ka kɛlɛ ni ye a tile 10nan ye Amérikikaw bɛ ka wulikajɔw boloda fan fila bɛɛ lajɛlen wulikajɔw bɛ ka kɛ Iran jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye Mujtaba Khomeini k'ale de suganti k'a bila a fa jɔyɔrɔ la ni o ye Ali Ayatollah Khamenei ale mun fagara Amérique ni Israël fɛ ko nin maa kofɔlen in ale de bɛna bila ka se ka a fa nɔnɔ bila o bilalen kɔfɛ Iran ka denw bɔra k'u ka kɔrɔmadɔnni ta k'a ɲɛsin u ka gidi kura in ma ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ a yɛrɛ k'a fɔ Sini jamana ni Irisi jamana bɛɛ lajɛlen fana yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna u ka kɔrɔmadɔnni ta k'a ɲɛsin ni maa kura in ma ni o ye gidi ye ale mun bilala a fa nɔ la nka ka sanga ni bi dɔ ye bi tɛnɛ dɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko Israɛlikaw ka susuli dɔ ni a ɲɛsinna Iran ma k'o kɛra sababu ye ka maa 2 ka o bɔnɛ a nin na a yɛrɛ la k'a fɔ fana ko Amérikɛnw ka jikɔnɔ batonw ye Iran ka baton 3 fana ka o susu nka ko nin kɛlɛ kɔnɔ wulikajɔw ni tile 10nan in na maa nanamassɔnlen mun sara Irankaw fa 6 ɲɔgɔn olu fana de sara ni wulikajɔ in na nka halisa kɛlɛw bɛ sen na baw fan 2 bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ nka sanga ni bi dɔ ye tajiko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ nazarala jamanaw bɛɛ lajɛlen na baw taji tɛ ka tɛmɛ mun kɛ a bɛ ka gɛlɛya lase nazara jamana hakaja Faransi jamanaw ni Europe jamana caman kɔnɔ ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan fɛnma futi ni o ye Mali senandolanci kulu o ɲɛmaaba o sigilen mun kan ka kɛ ɲɛmaa mun kan ka sigi yaasa ka se ka Mali senandolanci k'a ɲaminɛ kanidaw la musolaka kelen b'a la Jɛnɛba Jalo ni ale ye teriya ase sankaw bara o ɲɛmaamuso ale kɛn bɛ ka i dana tigɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna i kan bɔ fɛnma futi a ɲɛmaya nɔfɛ ale de ye muso kelen ye mun kɛn bɛ musobɔ ye Mali senandolanci kuluba in ni o ye fɛnma futi ye o ɲɛmaya kama a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ɲɛmayasigi in n'a kan ka kɛ don nataw la musolaka in a danbɛ a yɛrɛ laban a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ale de bɛna musow jɔyɔrɔ kɛ wa musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ musow danbɛ u yɛrɛ la o siratigɛ de la ko a y'a laɲini ka kɛ musobɔ ye yaasa Mali senandolanci kuluba fɛnma futi musow ka se ka a